Sɔgɔmadonu jamukan filɛbagaw an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma aw minnu ye Sherifila télé sugandi ka kɛ aw ka jabaramusow mandi ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a b'aw sigi don o don sɔgɔmada fɛ ka daminɛ tɛnɛn na ka taa bila alamisa la k'an ka jamukan mandi ni o de ye sɔgɔmadonu ye k'o ɲɛmada an b'a an ka foli ta k'a ɲɛsin aw ma k'a fɔ nin ye bi tarata sɔgɔmada ta o daminɛtɔ ye a y'aw bisimila aw mana kɛ diɲɛ ca o ca la Samayɛra Sanogo i ni sɔgɔma kɔri baasi t'i la alhamdulillah denbaya ka kɛnɛ baasi t'o la ayiwa sɛgɛsi babi ekuyati e yɛrɛ de kɔni baasi t'i la baasi foyi tɛ denbaya don baasi foyi t'an na k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn o diyara n ye k'o foli ta ka ɲɛsin kanuba cɛman ni musoman ma kosɛbɛ o maa ye diɲɛ fɛn o fɛn nin waati in na maa dama ni o sɔgɔlen bɛ Sherifila TV jakanso la jamukan sɔgɔma don don kosɛbɛ ni ma fili nin y'an sigitɔ ye o kan nin y'an sigitɔ ye o kan Samayɛra Sanogo foli diyara n ye an b'a fɔ n k'i yɛrɛ k'i bisimila o don ayiwa komi ɲɔ ka ca wugu la bi dɔn o ye tiɲɛ ye an na taa ni an ka dɛmɛbagajɛkulu tiɲɛ don olu ka sugu kɔnɔfɛnw ye ni ala Tezara o don si o don an bɛ segin ka taa an ka technicien fan fɛ Jabati ni Tezara premier labɛnnen don e ko an t'o furu an b'o furu ayiwa o bɛ bɛn e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la nin ye infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin kɛra e tɛ jumɛn hali n b'o kun dɔ d'i ma Tezara mon père a ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise kelen nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko ja Tezara tew ka te de ye a bi san bi saba bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ cɛw ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ Tezara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ Tezara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ ye Allah ayiwa Samayɛra Sanogo nin tun y'an bɔlen ka Tezara gale ko o min yaasa an bɛ se ka tile journée kɛ farifoni kɔnɔna na cogoya min na Lala Kuyate i tɛ k'i da deli a minni na wa tuma bɛɛ k'a ta k'a min o bantɔ don wa baasi tɛ mana jabi an ka min na wa ayiwa baasi tɛ kasama tɛ sinimɛ in jɔyɔrɔ e tɛ k'i deli a minni na wa e tɛ permis ta min k'a furu kalo bɛ bi a bɛ sini o maa t'o cogo la suru bɛɛ ko bɛɛ k'a degi senzama taama na ko san'a don cɛ san'a don cɛ ne kɔni tɛ fɛn min bi i y'a dɔn ayiwa Samayɛra siratigɛ fɛ an ka clip du jour e ko an tɛ don o kɔnɔ an ka don o kɔnɔ an ka bi clip du jour fɔlɔ o y'an ka zikiri masamuso de ye Awa Horome ko sunkalo sera Kayikaw ka Awa Kayikaw ka Awa Kayika de don Horome yɛrɛ ale ye siya jumɛn dɔgɔnɔ don wa ayi ese Horome bon ese man ca dafin dɔw ko ni Horome ye mais ne kɔni t'ale kɔni dɔn mais awɔ a bɛ se ka kɛ dɔgɔnɔ bɛ se ka yala awɔ baasi t'a la zikiri Awa Horome ko sunkalo sera an b'o ɲɛmara ka sɔrɔ ka segin ka na ne cɛ n'Ala sɔnna Kira mamadu yo faune ala
kalo nana sungalo e kalo bai sungalo nana ila me uga fo samati ya kalo nana sungalo e kalo bai sungalo nana ila me uga nyonka nungalo nana sungalo e kalo bai sungalo sumba sungalo kalo daraja aboni kalo jame sungalo sumba sungalo kalo daraja aboni kalo jame ni miri na bila musani ala ka kumandola ala kane noro bafla digira maduma ko bidibi bafla kuba onye noro kola e nuru ramadana oye suhara nara e yuti biubi zulmatul khaburi obe kaburu dibi faga onye noro fulana e nuru alqur'ana oye qur'ana nara e yuti biubi zulmati yawmal qiyamati abelara dibi taunye ala kusumalo mini qur'ana jiginalla oye kana kuma fara ya ni kana kalo ala kiramanto ala swala e mami mana Samaira ni nindu de ko sungalo kalo kali daraja ka boni kalo chamai tendo o ye tiɲɛ dɛ wala ma fɔ kosɛbɛ ɲinata ala ka anw kɛ a yeba ye amina ya rabi Samaira n'a jɔra an ɲɛna a musara ala k'o nɔgɔya an ye amina ya rabi a bato kɛli ala ka o fanga d'a ma ala ka bato fana bato minɛ ma kɛ ala k'o minɛ amina ya rabi sɛgɛsi babi kosɛbɛ ni ye tiɲɛ Samaira ne ayiwa kunnafoni bala n y'o ta dɛ. kanubagaw kɔrɔtɔlen don U kɔrɔtɔlen don. u bɛ fɛ ka kunnafoni ko a taa sira dɔn sɔgɔmada in na Tiɲɛ don. o siratigɛ fɛ an bɛ espoir ta n'an ye espoir ta an bɛ don an ka sunkalo ko kɔnɔ ni o ye aramadan fo ka taa se an balima kerecɛnw ta ma ni o ye carême ye O don. hakili la a fila bɛɛ bɛ daminɛ ɲina ɲɔgɔn fɛ Tiɲɛ don. o siratigɛ fɛ an ka jamana minisiri ɲɛma ale kɔni wulila ka don sugu kɔnɔna la ka taa i ɲɛ da dala dumuniw kan ka se k'u lahalaya ɲini k'a dɔn Lala Kuyate min bɛ tali kɛ o kɔ ma ko magasin de la société Mamadou Jara SA fo ka se établissement Gakoye et frères a ko ninnu de ye yɔrɔ ye minnu mɔnɛna ni jamana gouvernement kotigi gale Kosɛbɛ. ni a taara a sen jɔyɔrɔ ninnu na Awɔ. Lala Kuyate ta kun ye min ye o de ye n y'a ye siɲɛ kelen o ka fisa n y'a mɛn ko caman O ye kɛ tiɲɛ. kuma dɔnnaw ko ten o sɛgɛtigɛ la taama kun ye o de ye Kosɛbɛ. a yɛrɛ ka se ka taa yafuma bala k'a ye ne k'a lakale k'a ɲa Lala Kuyate o de kun kɔnɔna na ka sanga ni an ka DGCC olu ɲɛmaayaso o ka dantigɛliw ye o ye a yira k'a fɔ ka se février tile 14 san 2026 ma min bɛ tali kɛ yafuma b'a la an kɔni kɛ mɛn ka bila nkɔrɔ minnu salo ka bila Ayiwa. Lala Kuyate gurususu kɔrɔ a ko n bɛ min fɔ i ye jigisigi bɛ yen Kosɛbɛ. a ko 94 641 tonnes de riz bamanankan na yɔrɔ o ma nɔgɔ dɔn dɛ 94 641 tonnes de riz000 o tɛ tɔni ba 90 ani 4 o n'a kunkan fɛ o tɛ wa O don. n'i tɛ se ka na a ɲaami dɛ yɔrɔ min ye senufo dɛ anw tɛ se jate bɔ la Lala Kuyate n'an tɛmɛna o kan n'a ka di ye a fɔ sukaro o 50 152 tonnes Ayiwa, an Lala ko to. Kuyate ka fara o kan min bɛ tali kɛ farine ye ani blé la farine de blé min Lala Kuyate o min bɛ bi o ye 7 984 tonnes ye Lala Kuyate Alikama mugu. awɔ kɛ ka fara o kan tulu Lala Kuyate o bɛ tali kɛ min na o ye 4 877 tonnes d'huile o fana bɛ yen Ayiwa. Lala Kuyate ka fara nɔnɔ mugu min yɛrɛ ni o ye fɛn kanu ye kosɛbɛ sunkalo kɔnɔ Kosɛbɛ. o fana o 3773 tonnes o y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na fɔ bi bilankɔrɔ la a ko ninnu caman kɔni bɛ yen Kosɛbɛ. a ko Lala Kuyate hukumu kɔnɔna na ka sa ni jamana ɲɛmaa ale ka kungilennaw ye Awɔ. min bɛ tali kɛ jamana gouvernement kotigi gale la général de division Abdoulaye Mayiga a ko kunu a ko na a ye a sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ Kosɛbɛ. Lala Kuyate ka se ka minnu sɔrɔ dɔw jɔ da walasa ka se ka taa ɲɛ da an ka dépôt caman kan Lala Kuyate maa damadala dumuni bɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na n'i ye a ta k'a lajɛ Ayiwa. a ko ni a ta kun ye min ye o de ye ka se ka jigisigi sɔrɔ maa dama ka jamana kɔnɔdenw kunnafoniya ka sanga ni bilankɔrɔ min bɛ sen na Ayiwa. a ko a taara yɔrɔ min na ni o bɛ tali kɛ société Mamadou Jara SA la a ko Lala Kuyate ni ye tali kɛ olu ka baaraw la Ayiwa. a ko bina ka biya o kɔni kɛ mɛ ka yafuma b'a la o kɔngɔn fɔ k'a to dala dumuni caman na jan ko sunkalo fɛ maninfinw ka se ka o ni dungɔ sɔrɔ Kosɛbɛ. a ko 15 000 tonnes de sucre
sucre ka fara 45,000 tonnes de riz ngala kuyate ako ulu ko be ulu bolo ako établissement Gakoy et frère ngala kuyate yen fana min be tarike yat mabala malo chama sugoro ani tulu badiga ako ulu fana to me ako ngala kuyate jamana gouvernement ko tigare amusonyele ko ne ayira kafo ni moni ye kewale min be jigisiki ko fo jamana kono wani ala sono malala kuyate fere ne dalo ko bala katiga janko sungolo amasika ke noya konnana ngala kuyate ako ka fara okan ako la bana kabila jeni yaf mabala kabila jeni aklisi kafo jamana nyama ko me osenu odamarala wala sa kasika me ndara dumuni ko salo kana faso mali konnana nala sona samaira sanogo ya fo chuma tetemoka alaka musaka o bela amina ya rabbi wala amta sugunu kura konnana samaira hakilla sugunu kura masiba amadugo jamana den shilam se ka foti keren ni ala jemala kunun koni sugunu kura koni tasuma willa konnana min kera kasara bay lala kuyati ya fo chumina e ka akeni la nuit du dimanche 15 février o te karishu e ka dugu de internet dona wa lala kuyati jofia mimbe nu o de solo travel chola jofia yi na kadiye adomene mi o de sugunu ngura yi dogo ko medini sugu lala kuyati ako kasara ba ko ni ye o soro ako lala kuyati mi ya fo chumina amadugo mashila ako hukumu ko ni ye ataka lage sugunu ngura bilama lala kuyati mamunu kuma don korole ako kuno sera bi abeke doma la fili ako lala kuyate anyini okoni falena lala kuyate kasaba ke kinikini duzikashi ane jigatiga onyeyele ye ako lala kuyate ni ya ka fo kumani kunta no sukurala ba sura ka fo afirefo okoni bomme fanchama fe lala kuyate ma okoni metani sigala fanchama fe musonja ane barako humme kachaya ako lala kuyate kunu ni sera yi lala kuyate nyeji obejigi manyena ngala ba kajiji manuvu duzukuna ako lala kuyate ni atakalage ako tasuma de koni menena sukurala ako lala kuyate tasuma yene o fanga okunga boko sebe ako kafara oka shishi bakumala kabo ako ni atakalage jago kola koni lala kuyate o jigla tigale ako kunu machama de kunsige no oka magasin ndala lala kuyate kama solo ke magasin ngoni blege magasin ngoni keme buguruje yi kasoba ke tasuma jeni ako maloboro lala kuyate tulu bidon fini dontau ako pièce détachée cheu fagase yat mabala ejiridoma akudala kwete munu chamade ko nimena ka ke fivi ako ni chedo ni oto adama pona ako ale firekela yi ako ale ayira ka fola la kwete ale ko ni na mesigite madama ana mesigine ka atada dale masaku ko non tele la kwete ulu ko ni ka firifebla jene ko ni la kwete ko abage ni ka falaki yi ako ale ko ni kibaro sura depuis choufe kasangani mado yi ale yele ko tumu ko na ale bola kana jango kasega na fone abisiga demeta kanyeshi aka ferefoma lala kwete ko aname sura ko akene falaki yi ako lala kwete machama ya kafo tasma kasara ngone ajubaju odewe lala kwete abena fo okumo ko poto électrique abena fo nakadi abiso ke machine suku doyi ako les poteaux électriques se sont enflammés successivement le feu a rapidement atteint le centre du marché abena fo lala kwete okoni ote courant poto yewa ako abena fo courant jubaju obora courant poto de la ako oke mingeta suma koninka su kona mena ka jeri kata ako shima korashia yi ako saperkunde mawo lala kwete ulu koni ye ulu kelen kame ulu bola kana konka chena tani segi ogela oburu kasboba ke wira kuruntugo yi ako ofuna kera sababu kasega tasuma kasara ni kasebe korobonya ako Ismail Jara ali fana firikela doyi ako lala kwete ale konga firifebla jeni ako otame tasuma fe firikela ofuna yira kafo kwale ka million wolo vla bonjonko la kwete ongolo ga jie ko ode jie na ka batasuma fe aka magaze kono samaira kana siga akatu lala kwete ako ni damada ako lala kwete ni mboni inde koni keme kunu sukurala ako ni muso ka be fatmata kaba ale ye firela yi ale koni keme kata fo ka fo ko ni mako sara tige de dambe akun abala ka kulu de ka yira ka fo setige ala am mako sara lala kwete ni figa do fona ala yira fo ko ale ka million gele bunyongo ofana tara tasma fe ntugola lala kwete onyinte ale ka fere fona munu jenna ako lala kwete sungolo ane oto ode ye pawgle nyewa wayi na manya ka fo ni kasana sugo ukake ntugola ako lala kwete adugundante ako jamana gouvernement ministre ko ni fla olu kunu otara ya mabala no ngone fe sukola ako mi metalike jago ministre la ale ya yira ka fo ni ye kinikini ni ye mashibaye lala kwete ni ye kasara yi ko bawo abe nani gele ya toromo
ɲɔgɔn buna kun kan madama dɛmɛ tugu caman ka daɛrɛ mɛ sɔrɔ cogo o de tiɲɛna a ko lakana misiri o fana kun bɛ kɛnɛ k'ale y'a yɛrɛ k'a fɔ o n'a sɛgɛsɛgɛli min don Bɛla Kuyate fɛn min m'a kɛ nin ko in jubaju ye janko o ka se ka dɔn protection civile ɲɛmaaba a ko Nɛli Adama Jatigi Jara ale fana kun bɛ kɛnɛ k'ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ale kɔni ka cɛdenw kɔni depuis kunkan bɔra o nana Bɛla Kuyate ka ɲɔgɔn tila sigiyɔrɔma 7 walasa ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin yafama da baaraw ma ko nka taa ni segin o sɛbɛn kɔrɔ gɛlɛya la kosɛbɛ ka sanga ni sugu koloni Bɛla Kuyate ko nka bi an bɛ don min na fɔ bi tasuma kɔni o sera ka se sɔrɔ a kan ko nka a tiɲɛni a sɛbɛkɔrɔ bɔyana Sekɛta Salimata Dambele ale de y'a fasiri Samaira an bɛ Ala deli Ala kana ni ɲɔgɔn wɛrɛ ye amin a kɛra kasara da ye Ala ka limaniya d'an ma amina yarabi Samaira an bɛ essor bila ka indicateur de renouveau ta n'an y'o ta Samaira min bɛ tali kɛ ko lac de Bo fleuve Niger sanfɛ ko kurunfiri dɔ fana kɛra o fana sanfɛla la Samaira Bɛla Kuyate ni ma fili nin kɔni a ye nin ɲɔgɔn lakaliya a ma mɛn a ko kura a ɲɔgɔn kelen filɛ kutugu a ko ka bɛn ni kunu wuladayanfanw ye Bɛla Kuyate min bɛ tali kɛ ba bolofara min bɛ yen ni o bɛ lac de Bo ko fɔ Mɔti marabolo kɔnɔ Bɛla Kuyate a yɛrɛ k'a fɔ kurun dɔ fana o suurula ko kura tugu ni a kɔnɔmaw bɛɛ lajɛlen ye ji kɔnɔ a ko Bɛla Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ maa caman a yɛrɛ k'a fɔ kurun in kɔni a bɔtɔ yɔrɔ min na o de ye Mɔti ye a bɔra yen ka bɛn ni karidenw ye Bɛla Kuyate a ko o hukumu kɔnɔna na maaw ni o bolokɔnɔfɛnw caman kɔni kun donnen bɛ a kɔnɔ k'o kunda tɔngɔ kan Dundamu Bɛla Kuyate o marabolo kɔnɔna na n'i ye a ta k'a lajɛ Bɛla Kuyate a ko kibaruya kunfɔlɔ ko ne y'a yira k'a fɔ Bɛla Kuyate maa caman kɔni ni o n'a to ko in na koyi a ko bawo kurun kɔni a dafirila a ko n'i ye a ta k'a lajɛ le drame serait produit aux alentours de 15 heures a ko nɛgɛ ɲɛ 15 waatiw a ko kasara in kɔni a kɛra le navire tentait de traverser le vaste étendue du lac de Bo a ko kurun kun b'a fɛ ka ba ɲɛ fiyɛ de tigɛ ko nka ko fiɲɛ citɔ o de fanga dilan ni ka tɛmɛ kurun kan n'o kɛmɛ sababu ka se ka kurun ni ka a dafiri ni a kɔnɔmaw bɛɛ lajɛlen ye ka fara a minɛnw bɛɛ lajɛlen kan Bɛla Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ pinɛsi n'i ye a ta k'a lajɛ maa caman yɛrɛ k'a fɔ a ko ni a kun fa mɛn o ye fa dan ye a ko Bɛla Kuyate ko o hukumu kɔnɔna na bina ka biya a ma dɔn k'a fɔ maa hakɛ min kɔni ni to mɛn a la nka jatew y'a yira k'a fɔ ko ko le bilan provisoire particulièrement lourd a ko jatew kunfɔlɔ kɔni le bilan provisoire évoque plusieurs pertes en vies humaines ko a y'a yira k'a fɔ maa caman kɔni min tora a la Bɛla Kuyate minnu fanba o ye muso ani den danniw ye ko nin ɲini kɔni bɛ sen na walasa ka se ka maa caman hali bi minnu bɛ nin na k'olu salo ka bɔ ji kɔnɔ Idrissa ale de y'a fasiri Samaira ka dugawu kɛ Ala k'an kisi ka amina yarabi n'o tɛ a kɛra jigilatigɛ ye o don Samaira an bɛ to indicateur kɔnɔ halisa an ka to yen min bɛ tali kɛ sunkalo san 2026 ale ɲɛbila baaraw la feerekɛlaw fo ka taa se sannikɛbagaw ma bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kuma la nin waati in na ko caman faralen don dala dumunifɛnw sɔngɔ kan ni ɲɔgɔn tɛ deli ka kɛ Bɛla Kuyate Samaira ko san o san tɛ nin n'an ye nɛgɛ ta kankala n'i y'a bila kankala n b'a fɛ ka kuma de sɛbɛntiya san o san ni ko kelen don ni sunkalo bɛ se Bɛla Kuyate dɔw fana bɛ o kɛ waati ye ka se ka o ka sɔrɔ ni ka o yakubaya Bɛla Kuyate o ka sɔrɔ sunkalo kɔnɔ o b'o kɛ a ma nɔgɔ a ko Bɛla Kuyate min bɛ tali kɛ Mamadu Jakite la indicateur de niveau kɔnɔ a wulila ka don joie fiyɛ kɔnɔ Bɛla Kuyate sunkalo ɲɛbila baara o hukumu kɔnɔna na a ko min bɛ tali kɛ Mamadu Jakite la a ye a yɛrɛ k'a fɔ nin waati in na a ko sannikɛla ani feerekɛla Bɛla Kuyate o bɛɛ lajɛlen kun bɛn bɛ fɛn kelen ma o de ye k'a fɔ Bɛla Kuyate dala dumuni a ko dɔ fara mɛn o sɔngɔ kan Bɛla Kuyate a ko nin kɔni ye feerekɛla dɔ ye ale ka feerefɛn o de ye ɲamanku ye a ko ɲamanku sunkalo kɔnɔ o ye fɛn kanu ye a ko a ye a yɛrɛ k'a fɔ a bɛ sɛnɛ ba Maliba kɔnɔ a ko Bɛla Kuyate o bɛ a san ka bɔ yɔrɔ min na o de ye Sikaso marabolo ye ko nka ni a ma sɔrɔ tuma min na o b'o kunda kɔnɔwɛrɛ jamana kan a ko Bɛla Kuyate o bɛ kɛ sababu ni ka a sɔngɔ ni k'a sɛbɛkɔrɔ caya a ko bina ka biya ɲamanku o 100 kilo bɔrɔ a ko Bɛla Kuyate nous revient à 100 000 francs a ko le sac de 100 kg nous revient à 100 000 a kilo 100 bɔrɔ awɔ o bɛ ka di 20,000 quoi ɲamanku avec un prix de revient détaillé de 2000 ou 2100 francs le kilogramme a détaillé a kilo kelen 200 ayi dɛ 2000 400 awɔ ani 420 mugan a kilo
Samaira o ja ana tage jimugune nyina ali jara ali fana la go teni atarage ali bi ni min fuyi amesu ku ngoka ako ali fana yira ka fo la ko te ni bitali ke ni gelen ko ni na ko jara wala kulu ni de ke me ka sene kele o chama bali ko ka sene o sene la ko te ko o fana bi se ye ya fama bala ni ko ina ako nyonte a ko ni nyona ka do fara tafun so ko kangra ko te ko o ko ni ko o kuma chara ako ni bitali ke ni mu na ga de le citron du main o do le murumuni le citron coûte entre 20 000 et 55 000 francs le prix plafond ako le murumuni boro ako abeda na wana nina kata bla wata amikilila ako la ko ete ako ala ke sumulo fana kono o ye fe mini akanu no ko sebe ako ni atagalage ni trasula bibela ko te bon senga bon kunka ako odebe ako munu be aduna ka transporteur ulu fana ba ka fo ko sera kumu fe ulu be tormonyo munu mboka sera sani kasena e duguba kono ako ulu de kacha ako la ko ete ni atagalage ni fana ma werewi ala ira ka fo ko adola ko san nani ko san ba nana nyina ko o kala sababu ka siga matima ka fengo ni chen oburu ko fana bi siga yi yatma bani gelala aiwa mala ko ete arbi ka to su ko nana ako ni mangu buna kunka ako ni mune jawre do ale ka fere fe mbe me mangu ma ako la ko ete ko nka ale yere ba asibete ka fo nyina ko ni mangu asibe ko gelala ako ni atagalage ako ulu ko ni oye atlo sa yatma be 1500 ako ula ba ka fere 1450 en gros là 2000 détails là Samaira nyina amano konde ako kangaliba ako la kwete ufana ujora ka bugo so sumulo konnana ako uyere fen la kwete nyina fana ako osongo osibe ko yele mede ako ni atagalage ako ansungo to ode tongo kele aninye wawayi ako la kwete ako mune bisiga ke jango nunga siga noya ako uka fere ke na mada ka fo ni watina jamana yere la kwete okoni obegele obile konnana ako ningonte ya mabara wati makasiga fo kibi ikatongonyo yele jango ka foko inaka eji tawari nino nyini mauka modo jagte ale da afasiri Samaira kado ke sungalu latme gunma ala ko no ya jam amina ya rabbi ali biameto indicateur kono ni metali ke fiwa akila festival du wasolo na bilabe anga surufi kono musangare fesan usa o nyinanta ale kunche chuko umanye barkada ka sirafe ma fla koni olu nintura siraba kan kasara la uboto ni kene bayinka ami diko ani umu kita ako lala kwete ni ya atagalage ni olu koni ako ikafara oluka ni musuba do min to ode te ya doyi ale awoko ale koni ni matola kunka ale sebe koro juguna ko sebe ako akunye mi ye ode siraba kasara doyi lala kwete ako ni ya atagalage kafara oba dine kami betareke umu sangara yere adoga ke fana ako ofana sebe koro banana ako ulu bra dine doctor sokono ako nga mafla koni ulu koni bona onina ni betareke ya mabala ami diko anu umu kitala ako kibaro koni famela dine labo kayira ka fo mi metalike ese koni dongo akena ba mi melaba bitu labe yan fo la ka ofi mi fu umu sanari fe ko ma ko festival international de wasulu fiwa ode atorno wonayi ako la ko tina manya ka fo abara koni kunchera ako mamunu koni tame okume laba ka segiso no ka oboda kanyeshi oboyoro ma ako la ko to rukumu konana ako ni atakalage nyumo ina to bumako kono ako seba kasara do koni nkene ulu sababu yi ya ko ete minge ne sababu ka fiwa ni ka abla ya mabala sara bodala ako la ko ete ni atakalage ako fiwa abani ako mawko ni yokunda oboyoro ka o sera tigala mi metalike kilometri shi bonyongo o timne ko fo bugunu ko kunda bonyongo ka ako accident ako akera ako la ko ete ni atakalage wasida ne keli uri kira sababu kasiya muso ba minu fulani ka oni kunu ko ni twala ako onongo ni fe fiwa ko ni oye bataki ke nika f mabala sanga nika afutukodi kasangalachi nika duodoke kanishi f mabala bama toma janko bada dali besiga no ya oyi ula anyara nan ta farota ka fo alaka yefisa wa mami ela la ko te oyan ko kitimela ko no ya anobta jema ko no ya kaira ne kanga do makon
Bisa chene ale de ya fasiri ala kan kisi amina ya rabbi gere o mahali amina Samaira ka bo indicateur kono ka do nouvelle horizon kono nota ando na nouvelle horizon kono Samaira amita masina anata nan sira Samaira ba ka foko mamunu tun sugantira keren ni ala donso la kuda dala dumunu kan ka se olu sensenga do jamana kono keren ni ala numbozo dugu kono nana mi metalike bamanchi tigila maw koni olu koni bora ka se ka sira dani manunu nye masina marala tendo numbozo dugudo lala kwete mimi fu ka bijara wala kulu name ako umason ka do o ka dafe ako o de keme sababu dugu lala kwete ako dugudo dabe o yesu nokote oye ako baw dine famto jugu manunu o kalen kan do lala kwete ka dugu ni ga bla o tayala ako o kum ko dugudo ngoni name ka jo ako lala kwete o koni o ketote antena so awtama ako o kuma de fo dugudo fe ako kuma ne kuma ba ka fo dine famto jugu nunu ma o bena ni ka o ka ya kuma bara jagura janfa do tane kanyishi dugu ma nunu ma ako lala kwete o sati yala nu bozo ako lala kwete ya fitu mina o do kuma konna na ni ata kalage o ya ira ka fo abe santa bunyongo gobi oni majugu nunu ngoni be nyona ako nga o masonga do majugu ga dafede ulu ko anta ye malikoyi lala kwete ulu kuma konna kuma ni kuma ma ngoni mena ni ka do ko ni kene karaba lala kwete iroko folena ako ni ata kalage numbozo machama ko ni ayira ka fo ulu kuma konna na manya ka fo jibe temeyi ako obe dile ka bokuru ne fe kata masina kata dara dumunu ko lusa woni masina che kele binane ani durudu ako lala kwete ulu kuma konna na ni ata kalage ya fo chomina ako uko ni fara nyonga ka ke kulu bakilengi dozo ka so ka fara o ka no ko lakana ni ka buluda ako osera masina kata sanike lala kwete ako à travers environ 10 grosses pirogues qui remplissent lors de chaque sortie de denrées alimentaires ako utara kurungo ni sebe korofa lala kwete dala dumununa ka foko obi nano yeji fetugu kata numbuzu ako ore keminge ako jalala kulu fle kata janda onye ninga sera tiga ola lala kwete ako ni atagalage ako obi se mabidurubu nyongoma ako munu ntela ni atagalage civili mabisaba aniko dozo obita mabiduru kola lala kwete obla jene koni okoni bloge me machina ba o masika bo kaswa bike dine fam tojugo na mesera da onye ako lala kwete ni atagalage ako okumu kona wuri da to kanyishi jamana nyama uma tugo mina okasika ta demeta kanyishi makofro nyuma okasika otawra la soro madama obala katane femunu yi onu yi dala dumunu yi ko ba onu sigi me fem fladeka nous faisons face à des problèmes mourir de faim ou sortir pour chercher la nourriture en se faisant tuer par l'ennemi ako kuma kanfa walma anka buata dumuni nyini to ma jugu kanfa nous demandons l'aide aux plus autorités ko la be de mettre ni jama nyama ofe la ko yate la saka siga bo de gunu konana de ma konte ale de ya fasiri Samaira sanugo anu do ka ala ka nu kisi alibi amen jugu wala kuseba amina wala ka sega bokku na funi balango no bi ami so abdu ba makuta amuta na nyota Samaira alibi ameto la kana ko inkmala amta sika so marabulu konana na sira ibai ka fo anga finiti ku sira ka lulika jo sabati ka bamanchi tigila mauka bingani wale do kumbe keren ne ala minkera mama Soni awale poste de sécurité là sika so marabulu kono lala ko yati e dine fam to jugu na kabini nganye mugoni flower tidi wala sai ka sika na oka kewa jugu ni ka akokorodo lala ko yati ya foto mena mama Soni la ka tkla mo ka loro mi beni o posi ako okungena ka nyeshi odeno ako lala ko yati okoni keleke mino kuno obulo fa enye da akoni ataraga osi ani okamuchu koni ta ka nyeshi na ulu masiru ka daworoma ako shima koroshiya yi ako lala ko yati okonna meke kisechi ade kisechi dabla bali ako oro kuma ko na ko yati ulu masiru tabaw ulu fana ma abla da kindala de ulu fana wula ko jo onongo ni fedela ko yati ko take na ya chi amachi lala ko yati anga ulu masiru tabaw baranya domi be ula ani keleke mena munu bulu okoni gela sababu ukasiga sebaya soro jugu minuka ako lala ko yati okera sababu jugu kalaba ne ka yaf mabala sentiga ani kola bangini ako lala ko yati okumu konana mimi mfu ako ulu masiru
tabaw Ayiwa. o ye tasuma kisɛ de suru maa minnu kan ya goto o nimisara kun min na u nana k'a fɔ ko o ko nin bɛ yafumaba kɛwale in ta ni ka ɲɛsin yafumaba la an ka poste ma Kosɛbɛ. Mama Sonikaw fɛ yen Bala Kuyate a ko hali bi ka to lakana bunakun kan Kosɛbɛ. a ko tɛ an ka taa yafumaba la kalan na Ayiwa. o tɛ yanfolila ye wa O de dɛ. a ko kunu yafumaba la dans la matinée du lundi 16 février a ko aux environs de 6 heures a ko 6 heures du matin waati a ko yen fana jugu n'a mɛn an ka gendarme ka poste min bɛ yen Kosɛbɛ. ka na k'a fɔ ko o ko nin bɛ yafumaba la mugu ta ka suru yen fana kan a ko gendarme minnu fana bɛ Bala Kuyate kalan na yanfolila cercle kɔnɔ olu fana ka baara ɲɛdɔn kɛra sababu ka se ka jugu ɲini k'a dan sira la Bala Kuyate Buguni marabolo kɔnɔna na fasiri filɛ a ye min sɔrɔ ka bɔ Isufu Konate Awɔ. ale ka fasiri la Ayiwa Samayira k'i fo Awɔ. k'i barikada A diyara n ye. a tɛ tɛmɛ nin kan Kodi. fasiri u sɛbɛkɔrɔ walawala la Han. an b'a jigiya ka fɔ kanubagaw u ye faamuya sɔrɔ O don. Samayira yanni an ka tezara kɛ k'i bilasira a ka kan an ka nin folinin kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sugunikura mɔgɔw O don. an yɛrɛ ye u ka dusumakasa ye Tiɲɛ don. an bɛ dugawu kɛ Ala k'u kisi Amina ya Rabbi, limaniya di. amina, amina. Mais Samayira ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin Banaba place ma O don. kunun an y'a mɛn k'a fɔ ko Banaba place olu kɛra sababu ye ka maa caman fana bolofɛnw kisi Tiɲɛ don. barikada ka tasuma ma se olu ka yɔrɔ la kosɛbɛ awɔ. olu kɔni ye fɛɛrɛ kɛ k'u ka kariw de cɛ O don. ka taa n'o ye Omnisport kɔnɔ Pour que mɔgɔw ka se ka nɛnɛ minɛnw ye. cɛ ka na n'o ye Awɔ. ka tila ka taa dɔw bolofɛnw cɛ ka taa bila f'u ka kariw kɔnɔ An bɛ Dramane Traoré Dramane Traoré an b'a nin fɔ fɛn in kosɛbɛ na, a n'a ka cɛ a n'a ka cɛdenw Kosɛbɛ. o ye fasodenniya baara dɔ ye Awɔ. Bala Kuyate bɛɛ n'a seko n'a damayira dɔn Walayi. o la an b'o fo k'o waleɲuman dɔn Awɔ. ayiwa o la sa Awɔ. an na taa tezara kun filanan Ka sɔrɔ ka Madame Keita, ka sɔrɔ ka Madame Keita Aminata Traoré bisimila O don. ko les plats de chez nous O don. anw yɛrɛ ka dumuni Ne cɛ. nka bi taa na fɔ sɛnɛfɔkɛ kɔ a ka kɛ to koyi awɔ bi mɔgɔ ka ca bolo sɛnɛfɔkɛ bolo O ka ca. an bɛ sira d'a ma tezara Awɔ. ka jɛ bi dumuni kɔ an bɛ jibita kɛ a kɔnɔ dege sunkalo la ne ye tezara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de ye star ye n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɛ sugandi n'o ye zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ mali feereyɔrɔ bɛɛ zara ye nouveau soleil sarl ka produit dilannenw ye ayiwa nin kun ye tezara kun filanan ye an y'a fɔ n ko tezara ale bɛ farifoni ka galabu kɛnɛya yaasa i ka tile journée ka se ka k'i bolo wasa ye an y'a fɔ aw ɲɛna ko n'an bɔra tezara la ni an bɛna Madame Keita Aminata Traoré bisimila barika da kan tarata o tarata an bɛɛ bɛ pressé k'an sigi jabaranin kɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Cherifila télé an b'a dɔn k'a fɔ les plats de chez nous n'o o ye anw yɛrɛ ka dumuniw ye ka se k'an ka dumuniw bila valeur la ani fana a bɛ musolakaw dɛmɛ ka se ka an dege tobili cogo caman na an bɛ minnu dɔn ka dɔ fara olu kan an tɛ minnu dɔn ka se ka bɔ olu fana kalama Madame Keita ni sɔgɔma nse hɛrɛ ni sɔgɔma kɔri baasi t'i la baasi foyi t'i la ayiwa i bisimila nse an b'a fɔ an filɛ jamaw ye k'ala ka tile yɛrɛ d'an ma amina ka garisigɛw foni amina sijan kunnali laban ɲuman k'o d'an ma amina yarabi kɔri baasi t'i botew bɔlen don sɔgɔmada in na sa i sɛbɛ la sa an yɛrɛ dun bote bɔlen don yarɔ hali an ma dab'a kama a b'a la filɛ i dabɔ a kama a voilà ayiwa Madame Keita sɔgɔmada in na plat dumanba jumɛn b'i bolo ka se k'o yira kanubagaw la ayiwa sɔgɔmada in na an bɛ jitigiw fɛ yen ayiwa n'o ye bonzow ye awɔ ayiwa bonzo dumuniw an ye min sɔrɔ o la kosɛbɛ an ka jɛ k'o filɛ ɲɔgɔn fɛ sɔgɔmadon jɛrɛjɛ filɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn aw sigiyɔrɔ la a ka rubrique mandi de don n'o ye les plats de chez nous bi an bɛ Lafiyabugu Tabakɔrɔ ani maa min don ale dogolen tɛ bɔlɔlɔsiraw kan a kuma d'a ma a yɛrɛ bɛ n'a représenter ne fa i ni tile i b'a ni tile i sigi i tɔgɔ n'i jamu f'a ye tɔgɔ Abudulayi Jire
ne bɛ lafiya bugu tabakɔrɔ sugu kɔfɛ an bɛna jumɛn tobi bi an bɛna kukema de dilan kukema o ye mɔgɔ jumɛn o ye bozo dumuni de bozo dumuni kara yɛrɛ ye bozo ya awɔ kara ye bozo dɔn kara i bɛ mɔni kɛ ya i tɛ mɔni kɛ bozo mɔni da ayiwa aw yɛrɛ y'a dɔn an bɛ kara de fɛ kara waritigi k'a bɛna min dilan ka d'a ma bi k'o ye kukema de donc aw ni ne an ka jɛ k'o filɛ ɲɔgɔn fɛ n'an bɛna kukema dilan an mago bɛ se jumɛn ni jumɛn ma an mago bɛ se malo ma ani jɛgɛjalan ani sunbala ani forotomisɛnnin n'olu bɛɛ mana sɔrɔ kɔfɛ n'a dilanna ka ban pewu tulu fana bɛ bilen k'a k'a sanfɛ quoi o de y'a minɛnw ye o y'ale ingrédients awɔ n'a daga wulila an bɛna malo ko ka k'a la ka kɔgɔ dɔɔni k'a la a n'o ka tobi ɲɔgɔn fɛ quoi sisan malo tobira quoi an bɛna a cɛ bɔ ka kɛ fɛnw k'a la quoi forotomisɛnnin ale ni jɛgɛjalan ani sunbalamugu wala an y'olu susu o bɛ k'a camancɛ kɔnɔna la quoi ka sɔrɔ k'a datugu a n'olu ka wusu ɲɔgɔn fɛ pendant quelques minutes sisan an bɛna malo mɔna an bɛna malo cɛ waga ka sɔrɔ k'a fɛn ka donc ale ko ka teli dɛ a ko ka teli salibagatɔ dunni don wa dunan cunni ka dɔrɔn pepe wala ni jɛgɛjalan kɛ sa yɛrɛ jɛgɛjalan awɔ mais i bɛ se ka jɛgɛ bɛɛ k'a la kɔni awɔ jɛgɛjalan fasugu bɛɛ bɛ se ka k'a la mais ale base ye jɛgɛ fɛngɛ wala jɛgɛjalan a base y'o de ani sunbala fana bɛ k'a la ani forotomisɛnnin n bɛna sunbalamugu k'a la a bɛ sɔrɔ k'a datugu n'o olu ye quoi ale ka nɔgɔn donc walasa a kana bɛɛ ka wusu wala o wusu ɲɔgɔn fɛ ɲɛ o b'a datugu o la donc n bɛna dayɛlɛ sisan n b'a lamaga sisan donc n'ale wusura ale bɛ lamaga wala a bɛ lamaga tan k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na kosɛbɛ mais kara ni foronto ko ye ni maa min tɛ foronto fɛ dun ne mɔgɔ min tɛ foronto fɛ i t'o k'a la i t'o k'a la n'a ye jaabi o to yen mais foronto kɛra a la pour que k'a diya i da kɔnɔ de foronto in ma fari ten n ko kɛlɛkɛlɛ don kɛlɛkɛlɛ mugu kɔni sisan an bɛna dumuni bɔ nin y'a mɔnen nin y'a mɔnen ka ban tiɲɛ yɛrɛ la a ka teli sisan tulu bilenna an bɛna k'a la tulu t'a maga na ale fana bɛ n'a fɔ cɔncɔn wala tiɲɛ yɛrɛ la ni ye salaba fɔ tulu dumuni yɛrɛ de ye dunan cunni kan shap shap tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ tɔgɔ da shap shap kara nin de ka di ne ye ka tɛmɛ émission yɔrɔ bɛɛ kan parce que maɲɔgɔnw bɛɛ kɛra a la o maɲɔgɔnw bɛɛ kɛra a kɔnɔ donc sisan kɔni ko dɔ kuma sera ou bien ko dɔ kuma kɔni sera an k'a goûter an k'a goûter ka dɛ n'a kɛlɛkɛlɛ tiɲɛ la jaa n bɛ ka mɛn an yɛrɛ kan nin dumuni ninnu filɛ nin ye vitamine ba de b'u la vitamine b'a la dɛ jɛgɛjalan ani sunbala ani foronto bɛɛ b'an fɛ yan nin ye tile fɔlɔ kɔni don ɲɛjugu bɛ kɛrɛfɛ ɲɛjugu bɛ kɛrɛfɛ taalen ɲɛfɛ laɲini jumɛn yɛrɛ b'i la taalen ɲɛfɛ ne kɔni sera ka dɛmɛbaga sɔrɔ pour que ka se ka restaurant dɔ dayɛlɛ n ka se ka dumuni feere o bɛ diya n ye kosɛbɛ yɛrɛ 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 o de ye ka laɲini o de ye n ka laɲini ye welewelekan min b'i bolo ka lase jɛma ma jɛma welewelekan min bɛ n bolo ka lase jɛma ma an k'an cɛsiri barika ɲini na quoi n'a ye ne nin na barika ɲini na y'a sababuya quoi n bɛ n fa fo kosɛbɛ n ba yɛrɛ fo ala ka ala sɔn tuma ni silamɛsiw ye ala ka ni forow bɛɛ fɛngɛ amina rabi ala ka hinɛ ni forow bɛɛ lajɛlen na nin b'a yira k'a fɔ den musoman den cɛman bɛɛ daba ka kan tobili la bɛɛ daba ka kan baara la
mara ɲini wajibi de an ka kan baw fɛ muso sɛgɛn n'olu dɛ wala tobili ka gɛlɛn kosɛbɛ yɛrɛ y'a dɔn sani k'a ma nɔgɔ a ma nɔgɔ wala sisi tulu kalamaw surtout sunkalo waati tasuma futeni a ma nɔgɔ dɛ wala kalo kɔnɔntɔn ka dugu a ka gɛlɛn ma quoi yɔrɔ donc bɛɛ k'i jija bɛɛ ka masa barika ɲini quoi ayiwa ni ne tun b'an bolo ka yira aw la n'o ye kokema ye ani maa min tun don ale tun ye ko kara waritigi an y'a dɔn wari caman ala k'o don an garisigɛ la ɲinan san in na ayiwa ni ne tun b'an bolo ka yira aw la bi aw fan bɛɛ Madame Keita tiɲɛ na i ma ye bozow nugulen don wa bozow bɛ dunan kan koyi u bɛ dumuni kan bozow fari nugulen de ne yɛrɛ ko n k'an mɛnna an yɛrɛ kan o i y'a dɔn parce que dumuni min don a ka teli a musaka kɔni a cayalen b'a 200 ou bien 150 fo n'a kɛra malo ye sinon an ka fɛn foronto bɛ yan fɛ yan sunbala o nafa tɛ fɔ ka ban jɛgɛ fana jɛgɛ wala a fana bɛ ten walayi tiɲɛ yɛrɛ la Madame Keita ne de ye dumuni da an yɛrɛ kan nin don i y'a dɔn ka tila ka tulu min bilen k'a kan sa e m'a dɔn ni sunkalo in na suntigɛ la a ka fisa dɛ nin ka fisa dɛ hali suguri la i y'a dɔn awɔ nin bɛ dun a musaka ka nɔgɔ fana awɔ a ka teli parce que sunkalo la an b'a ye an bɛ tobilibaw kɛ ka dumunibaw dun bon a yɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛɛ tɛ se ka dun parce que o b'a sɔrɔ i sɛgɛnna dumuni yɛrɛ nege t'i la mais nin n'a dumuni sugu ninnu filɛ olu nege tɛ bɔ mɔgɔ la awɔ vitaminimaw fana de vitamine fana b'u la u nafa ka bon u nafa ka bon tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ kara waritigi an bɛ kara waritigi fo a bɛ tɛmɛ nin ka tiɲɛ na dumuni an bɛɛ lajɛlen bɔra k'a tobi cogo ye sisan an b'a dɔn k'a fɔ nin kɔni tɛ fɛn gɛlɛn ye fɛn minnu don fana u sɔrɔ ka di dumuni yɛrɛ tobi cogo fana ka teli ayiwa Madame Keita an bɛ kuma di yɛrɛ ma i yɛrɛ hakilina ye min ye i ka se ka o lase an ma hakilina wɛrɛ tɛ ne na k'a fɔ an filɛbagaw ye ko nin b'a yira k'a fɔ den musoman den cɛman a bɛɛ dama ka kan baara la n'i ye den tobili yira a la don n'a nataw la i n'a fɔ nin filɛ nin cogoya min na a mago tɛ sa o a bɛ se tobili la a bɛ se baaraw la minɛnkow ni finikow an masala kosɛbɛ a bɛ s'a bɛɛ la donc n'a ka laɲini fana ye min ye n'o ye ka restaurant ka yɔrɔ sɔrɔ a yɛrɛ ye walasa cogoya min na nafa sɔrɔ a ka baara la donc an b'a an welewelemada kɛ ka ɲɛsin ba ɲumankɛlaw ma donc ni min bɛ fɛ ka dɛmɛ kɛ donc nin b'a yira an fana na k'a fɔ fɛn dɔw b'an bolo an kan ka valeur don a la a musaka man ca kuma dɔ la tobili nege bɛ bɔ mɔgɔ la de a bɛ kɛ kuma dɔ la saliya b'i minɛ don o don gabuguda a ma nɔgɔ donc n'i sera ka ninnu prépare ka fɛngɛ chaque yani denmisɛnninw ka bɔ kalanyɔrɔ la hali 11h30 n'i ye nin sigi a bɛ yiri cɛ denmisɛnninw bɛna a bɛ sɔrɔ u bɛna kalama et puis Madame Keita a dumuni sugu yɛrɛ bɛ diya denmisɛnninw ye voilà n'i ye nin tobi i ka denmisɛnninw b'u kɔnɔ fa nin na a banna Samara Sanogo tɛ ne yɛrɛ ma se k'a nɛnɛ n'an yɛrɛ k'a nɛnɛ sa ka résultat di kanubagaw ma a banna bisimilayi tiɲɛ na Madame Keita a tɛ tɛmɛ nin kan yɔrɔ a ka di kojugu kelen-kelennin min b'a la o yɛrɛ de y'a sa yɔrɔ ta nin ye sunkalo in na nin ye bon plan ye ko sini don wa ayiwa kalo la n'o kɛra sini ye kalo bɛ ye sini o ye sɔn ka ye dɛ foyi jɔra tɛ ne ka ne yɛrɛ ka parti a bɛ kɛ cogo di a ma kɛra o pɛrɛliko bɛ nin na pɛrɛliko tɛ nin na dɛ wala min tɛ ɲɛ kɛli kɔ sukoro ma sɔrɔ nɔnɔmugu ma sɔrɔ kangaliba ma sɔrɔ lipton ma sɔrɔ foyi ma sɔrɔ ayi lipton kɔni an jigi bɛ tezara kan yara lipton zara ani mayonnaise ni lɔgɔti kɔni olu kɔni n'i y'olu sɔrɔ dɔrɔn o y'a bannen i tilalen bon nɔnɔmugu in yɛrɛ fana ayiwa o fana kuma tɛ kɛ u b'u jeniyɔrɔ fi o fana na yadɔ donc an jigi b'u kan ni sunkalo in na ala k'a nɔgɔya amina yarabi ka dugawu kɛ sunkalo musaka ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ala k'a kalo jɔ an ɲɛna hɛrɛ ni baden kɔnɔ amina an bɛna laɲini minnu kɛ ala k'u sabati amina i b'a dɔn yɔrɔ min bɛ ka ne yɛrɛ jɔra ne tɛna se ka plan nɛnɛ n tɛna se ka dumuni nɛnɛ a tɛna se ka nɛnɛ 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 yɔrɔ min dun de filimu dun dazima yɔrɔ ye o de ye donc ala k'a nɔgɔya a ko gɛlɛyara an na to ka filɛ plat de chez nous ka taa ni sun tigɛra yasa Madame Keita ka se k'a nɛnɛ ka ɲɛ an na to k'a kɛ ni sun tigɛra ye n'ala sɔnna ayiwa ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'an lasɔrɔ o bɛ nɛgɛjuru sira Congo n'o ye 79 63 39 59 ayiwa 79 63 39 59 hali sunkalo barikama in na n'i y'an wele an bɛ s'i ma f'i sigiyɔrɔ la tata minnu bɛ fɛ ka sun tigɛ duman jira an na walima ka suguri telimanw tobi k'o jira an na
an b'a ye dɔw b'a fɔ k'u tɛ suguri kale ale fɛ fo ka suguri kura tobi bon ni dumuni nɔgɔmanw caman sera ka sɔrɔ minnu ka teli k'a yira a bɛ musow dɛmɛ o b'an dɛmɛ kosɛbɛ an b'a ɲini kanubagaw fɛ maa o maa i bɛ fɛ i ka participer émission in na n'i ye numéro in wele dɔrɔn ni madame Keyita bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'a kan ka kɛ cogo min na a b'olu ɲɛf'i ɲɛna madame Keyita an yɛrɛ b'i fo k'i barikada a tɛ tɛmɛ nin kan n'a diyara kosɛbɛ ka se ka madame Keyita bilasira kɛnɛ kɔnɔ bisa zikiri chèque b'an bolo a ko kira fasa ala k'a nafa n'a lawama ye an b'u ɲɛmada ka sɔrɔ ka madame Keyita bilasira n'o ye.
kuma cogo la Mamadu de dafalen do la tama cogo la Wokira de dafalen do ayala cogo la Kira de dafalen do libaro cogo la Kira de dafalen do mununa Kira de dafalen do Muhammadu de dafalen do Kira de kemiru Muhammadu de dafalen do kosɛbɛ kira muhammad de dafalen denmisɛnw a y'a gɛrɛ labɛn ala ka nafana la hɔrɔma ye yarabi ala ka hinɛ ni kisi kɛ an kuntigi muhammad ka an balima sheri filateli lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko kodumani banbali o jate dɔn ni an sɛnsɛntɔ ye ka se an ka jɛmukan a kuncɛyɔrɔ la bi nka sani an k'an kɔdugu kanubagaw la an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin kanubaga bɛɛ lajɛlen ma mali kɔnɔ mali kɔ kan fɛn fɛn kun sigilen don i ka jabaramuso mandi kɔrɔ ka sanga ni nin wagati in ye ka se ka ɲɛmadali kɛ an ka jɛmukan mandi la an b'u fo k'u barikada k'a fɔ segin bɛ kɛ ni jɛmukan kelen in kan bi su in na nɛgɛ 23h30 wagati ka taa bila 0h30 la ni minnu ma se ka bɛn ni sɔgɔmada in na ta ye olu bɛ se ka su in na ta o fana ɲɛmada sani an k'an ka don kanubagaw la hali bi an bɛ dugawu kɛ ka ɲɛsin an ka jagokɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sugunikura jagokɛla bɛɛ lajɛlen kasara ye fɛn fɛn sɔrɔ kunu sugunikura kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ ka ɲɛsin u ma k'a fɔ nin kasara in kɔ ala ka a kɔ hɛrɛ di an'u ma yarabi limaniya ala k'o di an'u ma a ta fanga ala k'o di an'u ma ka wele fana kɛ ka ɲɛsin baɲumankɛ tɔnw ma nin sanga in kɔnɔna na baɲumankɛ fɛn fɛn bɛ mali in kɔnɔna na an b'a dɔn k'a fɔ mali ye hinɛ jamana ye kelenya jamana don ko to ɲɔgɔn tala jamana don bisimilaliko ɲuman jamana fana don an ka nin waati jango ni waati ninnu na an bɛ sunkalo ɲɛkɔrɔla de la an ka hinɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka wele bila baɲumankɛw ma fɛn fɛn ni bɛ se ka dɛmɛ don nin jagokɛla ninnu ma minnu ka minɛnw kasara nin cogoya in na tantɔ ni se mana kɛ min ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka se ka dɛmɛ d'u ma yaasa o bɛ se ka dɔɔnin bɔ u ka gɛlɛya la n'o tɛ an b'a dɔn k'a fɔ a ma nɔgɔn nin kɛra kasara dan ye an bɛ ala de deli ala ka nin kɛ ɲinan gɛrɛgɛrɛ a n'a kasara bɛɛ lajɛlen bannen ye ala ka mali kisi nin kasara ɲɔgɔn wɛrɛ ma barikada ka sugunikura a jɔyɔrɔ ka bon an ka dala dumuni fɛnw ko la an ka dun ka fa sabatili la a jɔyɔrɔ ka bon ale ye sugu ye an ka bamakɔ sugu misɛnnin caman ni dugu jɛra olu bɛ taa nafɛnw ta sugu kura de la ka sɔrɔ ka jigin n'a ye sugu misɛnninw kɔnɔna na kin kɔnɔnaw la ka na feere kɛ an b'a dɔn k'a fɔ ni gɛlɛya in hali an ka mali quartier caman bɛna santi bamakɔ quartier caman bɛna ni gɛlɛya in santi barikada kan sugunikura ale de ye an ka magobatigiw sigiyɔrɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jagokɛla misɛnninw fana bɛ taa ta yen nɔ de donc ni gɛlɛya ye yen sɔrɔ an b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya in bɛna an ka sugu misɛnninw caman sɔrɔ n'o o dun ye sugu misɛnninw sɔrɔ a bɛ ga kɔnɔnaw fana sɔrɔ an ka ala deli tɛ gɛlɛya wɛrɛ ka fara gɛlɛya dɔw kan donc an b'a ɲini baɲumankɛw fɛ fɛn fɛn se mana kɛ min ye n'an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ n'a ye an balimaw don an sinjiw don an k'u magɛ ni o ye hali ni min se kumakan ɲumanw ye nin waati in na an ka se ka o f'u ye k'u n'u hakiliw yira ɲɔgɔn na barikada ka nin kuma ni bɛɛ hakili fɛ o siratigɛ la an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn y'u dɛmɛ kunun ka se fo bi ma an b'olu bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ hali bi dɛmɛ ka na kɔtigɛ o siratigɛ la ka foli di an lamɛnbaa jɛkulu ma mali kɔnɔ mali kɔ kan k'a fɔ bi kɔni ni ne bɛ dansigi kɛ bi jɛmukan na n'ala ma basigi na n'a ye sini yira an na o fana ye don dɔ ye aw ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan nin waati kelen in na aw k'an bɛn ala ka tile hɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma. ne ye Dezara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu. ne bi yan gɛrɛ baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de sari yɛrɛ. mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye stari ye ne ka di wa ne dumuniw timiya. ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛfɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. aw yɛrɛ fɔ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de tare. n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɛ sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye nouveau soleil SARL ka produit dilannen ye. Yeah.